محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار أراد نعم الله وإفضاله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله bifo ka Ala barikada, ka Ala waleɲuman dɔn nin kɛnɛ barikama in kan, nin kɛnɛ wasalen in kan, nin taasi kɛnɛ in kan, nin miiri kɛnɛ in kan, ka Ala deli, an sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. An bɛ Ala deli diɲɛ nɛɛma na. Masa Ala, diɲɛ nɛɛma b'a bolo ye waati fɛn tiɲɛ Ala ye. O an b'a fɔ Ala, anw ka diɲɛ tɛ se ka ɲɛ ni fɛn min tɛ, o d'an ma a sɔrɔ cogo ɲuman na, a sɔrɔ cogo jugu, Ala k'an kari o kɔ. Sijan kɔfɛ, lahara nɛɛma, Ala m'o dira an ma. An bɛ Ala deli, nɛɛma ni kisi a camanba k'o kɛ Ala kira kan, Hayidara mɔkɛ, Ala ka an yɛrɛ fara o kan. Bi sɔgɔma in na, don ɲuman na, ka bɛn le 31 août 2025, ka bɛn fana le 7 troisième mois 1447, Mali kɔnɔ.